Mais 1-0 au match de Bilal Jarou Shawarata Bilal 6-0 à Ben Kouraneche un bien retard dans la Djadi. Mali for life, salam alaikum. On est Mali perfo. Toujours à boire un Mali soutenu. Depuis quand on fait force ça, on m'a gagné un terrain non follow. Donc bita follow quand on fait donc on est soja banga. On est supporter brésilien. Mais tu supporter là. Ne Mali tira domina ou bien nisɔn koya. Donc e yɛrɛ ka faamuyali jumɛn de sɔrɔ match la. Bon ne ka faamuyali la entraîneur ka changement kɛra retard la dɔɔni quoi. A kan ka doublage depuis d'emblée là quoi. Mais c'est bien match qu'on a gagné tantôt c'est bien mais 1-0 au match de Bilal Jarou Shawarata Bilal 6-0 à Ben Kouraneche un bien retard dans la Djadi. Billahi c'est bon 6-0. Nana match lajɛ vraiment c'est-à-dire que Mali match yɛrɛ non à Dante. Adjala Touro, vive les Mali. On met 4-0 comme on a 1-0, mais félicitations à Maliens, à vous tous. Mali. Oui, effectivement, M. Ketado. Le premier temps, il y a d'accord en plafond. Déjà, vraiment, il n'a pas une photo comme ça. On a gagné, alhamdulillah, à la victoire d'Amobi. Mais Madja Dobe, non, il n'a pas attaqué ni défense Irona. Madja Mounoumé, non, au dos, mille kumain bi kosɛbɛ mais entraîneur a ka la ka se ka fɛrɛ sigi sen kan milieu bɛ se ka fɛngɛ parce que ballon tan yɛrɛ milieu de quoi n'i ka milieu man ɲi dɔrɔn i b'a ye ballon tɛ bɔ kɔfɛ ka ɲɛfɛla sɔrɔ ka ɲɛ quoi voilà donc o majɛw tun bɛ bon an bɛ foli kɛ supporter bɛɛ lajɛlen na supporter bɔra depuis kan bɔra la depuis kan kɔfɛ fɔ sisan an kun ma gagné an ka terrain na nɔ fɔlɔ donc bita y'a fɔlɔ kan kɔfɛ donc o nisɔndiya b'an kan an bɛ supporter bɛɛ lajɛlen fo mais an ka fédération hali bi u k'u cɛsiri u ka joueur ɲɛnamaw ɲini toujours. Min bɛ se ka Mali ka affaire kɛ ka trophée d'a ma an mago b'o de la parce que Malien supporter sɛgɛnna an mago bɛ fɛn fɛn na sisan o trophée de. Jamana ko tɛ kulonkɛ ye u bɛ ka jouer c'est vrai mais au moins si n'u ni équipe bɛnna u ka girin ni équipe min ye u ka essayer ka effort ba de kɛ est-ce que i b'a faamuya ballon tan ye tɛ kulonkɛ ye sɛbɛ de don jamana ko de don u ka jamana kanu u k'o bila fɛn bɛɛ ɲɛ quoi est-ce que i b'a faamuya mɔgɔw bɛ bɔ population bɛ bɔ ka n'u lajɛ u bɛ bien ta mɔgɔw mana décourager wagati o wagati u bɛ tila ka courage ta tuguni o bɛɛ kɛ ko ye fasoko de don est-ce que i b'a faamuya ne bɛ mun fɔ u k'a lajɛ u ka dɔ fara u ka effort kan hali bi est-ce que i b'a faamuya jamana tɔw n'i y'a ye olu bɛ coupe ta u bɛ victoire baw sɔrɔ u bɛ jamana kanu de bila u ɲɛfɛ u bɛ dɔ fara u ka intention kan est-ce que i b'a faamuya dɔ fara u ka match intention kan Alfitiri ka entraîneur ka changement kan ka kɛ wagati la est-ce que i y'a faamuya pour que an ka se ka victoire ɲɛnamaw kɛ n tɛ Mali ka match caman bɛ yen 1-0 match nul bon ne bolo olu tɛ qualification ɲɛnamaw ye an bɛ équipe ba minnu lajɛ olu b'a ye de ka dɔ fara u ka match victoire kan. Mali for life, salam alaikum. On est Mali perfo. Toujours à boire un Mali soutenu. On va boire. Mali ali Mali tira. On va boire un façon soutenu. Parce que on est rond. On est mouvement pour Jaroué. On va ballon tan douce quoi. War ko toy. Ou ma ko faut te jouer à Stéphane là. Ou est Samaneta. On est là pour gagner. So, okay. Voilà, itu kan jam. Ne tɔgɔ Kasim Jakite. Bon vraiment an min faamuya match la. A daminɛ kɔni gɛlɛyara. Mais a tagalen ɲɛfɛ an content la quoi. Parce que a mana kɛ cogo o cogo an ye victoire sɔrɔ. Donc an kɔni ka laɲini ye nin ye halisa o san n'an taara Guinée an ka se ka sebaya sɔrɔ. O de bɛɛ lajɛlen foli don. O de tun bɛ ne fɛ quoi. Bon, ça va, bon, je suis Famara Koulibaly V. Voilà, président de Inasam Sigasso. Bon, vraiment, ballon tana. Parce qu'on voit Sigasso, on Sigasso on en a pour que, bon, vraiment, match a gagné. Donc, vraiment, on content. On content parce qu'on a dit, c'est-à-dire que a été faux chamba, quoi. Voilà, t'es faux chamba. Depuis que nous sommes là, donc on voulait Sigasso quand on a matché quand même. Donc vraiment, mais faut le dire que Jama Bema, fin bora Sigasso quand on a matché quand même. Bella Jenba, Bella Jenba. Ne tɔgɔ Ismaila Sanogo, ne Inasam secrétaire général de Sigasso Inasam, bureau de Sigasso. Vraiment. Vraiment, me se ka min fɔ supporter me foli di supporter bɛɛ lajɛlen. Vraiment, minnu bɔra Sigasso kana fara bɔn o taw ka yan. Ani Mali bɛɛ ta an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma. Vraiment, malgré que iku en déçoit donne o bɛɛ n'a ta jama bɔra kana iku supporter. Vraiment, an b'o foli di public ma kosɛbɛ. Mais jogo dɔ de bɛ yan supporter la.
ne Mali cira don min na u bɛ nisɔngoya jeune tɛ ballon jeune bɛ ka ballon ta dɛ u bɛ ka ballon ta ni dusu yɛrɛ de mais gaye bɛ Ala de jɔrɔ i m'a faamu. Ne tɔgɔ Lasana Jawara donc n bɛ foli kɛ supporter bɛɛ la n'i y'a mɛn joueur supporter de don donc supporter bɛ bɔ ka na joueur lajɛ o diyara n ye kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ la Mali jouera premier mi-temps na u jouera deuxième mi-temps na u sera ka bi don o diyara n ye an nisɔndiyara kosɛbɛ. n hakili la o kelen o bɛ ok. Ala ka sɛnɛw bɛɛ ɲuman ye so. Match kɔni banna je crois que match banna 1-0 de la. Bon e yɛrɛ ye mun faamuya nin match in na. Bon an ye min faamuya match la bon an mago tun bɛ ballon min na bon tiɲɛna an ma se k'o sɔrɔ joueur fɛ tiɲɛna an kɔni mais a minɛ gɛlɛya cogo an mago 3 points na o kɔni sɔrɔ alhamdulillah mais an mago bɛ ballon min na n'an m'o dɔn équipe dɔ kɔrɔ de tiɲɛna an ma se k'o kɛ quoi an ma ɲini André fɛ toujours a ka se ka équipe bila sen kan quoi a faamuna. D'accord. Mais e yɛrɛ fɛ mun yɛrɛ de ye a jɛ sisan min kɛra n'a ma ɲɛ. Bon ne yɛrɛ fɛ min y'a jɛ n'a ma ɲɛ sisan bon an ka milieu kun ta cogo la bi an mago tun b'an ka milieu min na ka se ka jouer an ka place vraiment an bɛ se k'o sɔrɔ ma an mago b'an ka duguma ballon na milieu ma se ka ballon ɲɛnama ta ka se ka an nimisi wasa quoi mais an t'a dɔn a défaut kɔni min André classement kɛcogo don wa min don an ma se ka faamu quoi. Mais e ka kuma kɔnɔna na e ko ko milieu ma ɲi vieux dɔ de y'a jɛ wa ou bien. Oui comme n'a fɔ kɔrɔlen ko milieu ma ɲi bon ninnu bɛ k'an ka milieu kɛ cogo min na vraiment kɔrɔlen Mali milieu tɛ ten quoi. Bon i Bissouma vraiment n'o y'an ka capitaine an ma se k'a yɛrɛ sɔrɔ bi bon mɔgɔ fila milieu kɔnɔ min ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ Ali Jɛngi ani Kamara vraiment olu kɔni ye ballon kɔni ta bi maa mɔgɔ tun bɛ Yves la cogo min na vraiment an ma se k'o kɛ quoi voilà. D'accord an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Donc match diyara yɛrɛ de mais halisa an ka mɔgɔw k'u cɛsiri c'est le Mali qui gagne quoi. Ma fɔ e ma défaut foyi sɔrɔ match la. Ayi bon défaut b'a bɛɛ la o an ye match fɛn fɛn kɛ fo sisan défaut b'a bɛɛ la u b'a jateminɛ dɔrɔn u ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye ka taa dɔrɔn u bɛ gagner.